Bi kunnafoni bakurubaw la dubabu donba o kɔni kɛra Imam Mamudu Diko ka misiri la Badalabugu. Forow ye minnu kɔni nin tora dɔgɔkun tɛmɛnen wuli ka jɔ la. Halisa ka kɛ ni kumaɲɔgɔnyaw ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na politikiko bunankun kan. CEDEAO maaw olu ni majorité présidentielle la olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye hôtel Salam na walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw sabati cogo min na. Farafina kunkanko kibaruyaw la Guinée Conakry jamana kan ko sanfɛ pankuru siraw olu kɔni kan ka dayɛlɛ bi juillet kalo tile 17 in na. An bɛ kunnafoni bulonba dayɛlɛ ni babu sen ninnu de ka kɛ ni bi jumadon ye Zulukada kalo tile 29 hijira 1441 donna. Ɲɛta tele filɛbaga bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum. I n'a fɔ ladala an bɛ to ka kunnafoni kɔni dayɛlɛ ni bataki kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ bɔra an ka jamana kɛnɛya minisiriso yɔrɔ ka kɛɲɛ ni coronavirus min yɛrɛ bɛ an ka jamana kan ni wagati laban in kɔni na. Kɛnɛya minisiriso ko ka da Maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛɲɛ ni bi juma ye juillet kalo tile 17 san 2020 ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bolila maa 168 de kan. O maa 168 kɔni na sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ maa 27 coronavirus kɔni banakisɛ yira olu de la Mali yɛrɛ mumɛ kɔnɔna na. Wa a kɔni yirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni bidon yɛrɛ ye maa 14 o de kɛra maa kɛnɛyataw ye minnu yɛrɛ seginna ka taa u ka denbayaw la. Wa tare maa fatuta kɔni ma sɔrɔ bi ta la. A kɔni yirala k'a fɔ coronavirus yira maa 27 min na Mali yɛrɛ jamana mumɛ kɔnɔna na olu de kɔni filɛ nin ye Kulukoro mara la Kulukorokaw fɛ yen nɔ a yera maa 1 na. Sikaso mara la Yanfoyi la a yera maa 2 la. Gawo mara la a yera maa 1 na. An bɛna Bamakɔ yɛrɛ faba kɔnɔna na. Bamakɔ faba kɔnɔ sigida fɔlɔ coronavirus kɔni yera maa 3 la. Sigida filanan a yera maa 3 fana la. Sigida sabanan a nana ye maa 1 na. Sigida naaninan a yera maa 10 de la o yɔrɔ kofɔlen na. Sigida duurunan o ta kɛra maa 1 ye. Bamakɔ yɛrɛ sigida 6nan o kɛra maa 5 ye. O kɔni yirala k'a fɔ ko kabini coronavirus kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka na se bi ma maa 2467 a kɔni yera o maa sinaw de la. Wa a kɔni yirala k'a fɔ u bɛɛ kɔni faralen ɲɔgɔn kan maa fatuta u taar'i jɔ maa 72 bɔɲɔngo la. O maa 72 jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ maa 49 olu de kɔni fatura u yɛrɛ jabala la. Wa k'a da u tulo kan maa kɛnɛyata bɛɛ lajɛlen o kɔni bɛnna maa 1791 bɔɲɔngo ma. Ɲininiw kɔni bɛ sen na maa minnu ni maa masina ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na walasa ka se ka don bɛrɛla la cogo min na n'u yɛrɛ k'a ma ko quarantaine na. Maa 853 sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka boli o maaw de kan bi walasa ka se k'a dɔn a kɔni bɛ maa masina minnu na o kulu kɔni kɔnɔna na. Jamana kɛnɛya minisiriso tɔgɔ la ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana marabaaw kɔni ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa coronavirus yɛrɛ i bɛ se ka i yɛrɛ kisi ka i yɛrɛ kɛrɛfɛmaa kisi cogo min na bɛɛ lajɛlen ka o bila sen kan walasa a daraja bɛ se ka ban an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na. Faamuyaliko ɲuman ko k'u da nin communiqué in kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Imam Mamudu Diko a kɔni ye seli kɛ ka duwawudon kɛ maaw ye minnu kɔni nin tora wulikajɔ la. Wulikajɔ min kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'o kɛra juillet kalo tile 11 ka taa se tile 12 ma. Ni nin maa fatulen ninnu kɔni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni nin tora ko la komi ni a yɛrɛ kɛra wulikajɔ senfɛ walasa jamanakuntigi Ibrahim Bubakari Keyita ale yɛrɛ ka se ka fanga bila cogo min na. Duwawudon kɔni kɛra nin maa kofɔlen ninnu ye ka tila ka duwawudon kɛ banabaatɔw kɔni ye minnu kɔni joginna nin kuma sina in na. A kɛnɛ kan Abdu Watara ani Salifu Ɲare u seginna ni seereya minnu ye teriɲɛta tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛma da olu fɛ.
Ni waati na an bɛ Imam Mamudu Diko ka misiri la Badalabugu maliyɛnw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ juillet kalo tile 10, 11, 12 fo 13 wulikajɔ min kɛra M5 maaw fɛ a kɛra sababu ye maa caman kɔni bɔnɛna a nin na o ka saga o waleya ninnu kunkanko la Imam Mamudu Diko fo ka se M5 maaw ma u tun y'a laɲini k'a fɔ ko bi juma bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance la ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin maa fatulenw ma a yirala k'a fɔ ka sababu kɛ ni gɛlɛyaba min b'an ka jamana kɔnɔ o bɔra a ma a yirala k'a fɔ bɛɛ k'a kɛ i ka misiri kɔnɔ bi an bɛ Imam Mamudu Diko ka misiri kɔnɔ Mamudu Diko yɛrɛ ka kutubaw la a kɛlen ko ka Ala fo k'a barikada a ye tasibila kɛ ka taa maa yɔrɔ maa minnu kɔni fatura an bɛ ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala min ye setigi ye Ala ka hinɛ denmisɛnninw na ya rabbi Ala ka hinɛ u na ya rabbi Ala ka hinɛ u na Ala b'a dɔn u m'a min u m'a bɔn Ala min ye a ka se la y'u n'u ta a y'a ta kun min kama ale Ala de b'a dɔn an y'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka hinɛ u na a k'u fara Nabilahi Ibrahima ka denmisɛnninw kan u bangebaaw Ala ka sabali d'u ma u bangebaaw Ala ka sabali d'u ma Ala ka fɛn in kɔfalen fɛn na fɛn min mun ɲɛsuma diɲɛ ani lahara se bɛ Ala ye k'a kɛ ya rabbi Ala k'a kɛ Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma adamaden junubuntan tɛ adamaden tɛ min tɛ fili i tɛ khataw i bɛ fɛn dɔ ɲini ni hɛrɛ ye i bɛ fɛn dɔ ɲini ni fɛn wɛrɛ ye fɛn wɛrɛ bɛ bɔ a la Ala de b'an ŋaniya don ka tɛmɛ an yɛrɛw kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafa an ma an mana fili ka fɛn min kɛ Ala k'o yafa an ma Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma a ka an ka jamana lafiya a ka hɛrɛ de an ka jamana ma tɔɲɔni ni bingani ya rabbi Ala k'a bɔ jamana in kɔnɔ fantanw u degunni n'u tɔɔrɔ Ala k'o bɔ jamana in kɔnɔ ya rabbal alamin a se bɛ Ala ye k'a bɔ ya rabbi Ala k'a bɔ a se bɛ Ala ye k'a wuli ya rabbi Ala k'a wuli Ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ caya k'an dusukun fara ɲɔgɔn ka hɛrɛ la ka samiya ɲuman d'an ma o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ barisa min ye pinɛ jɛni fo ka taa se yɔrɔ karili yɔrɔ cɛni ko o ye waleya waleya min kɔni cɛman ye ale b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka an dusukun kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye mara yɛrɛ k'a yɛlɛma maracogo kura o ka se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka fantanw neji cɛ ka bɛn ni basigi ni kolosuma sabati Mali kɔnɔ o de ye ale ka laɲini ye an b'a laɲini k'a fɔ Ala ka bɛn ni basigi sabati an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura Ala ka nɔgɔya kɛ maaw ye maa minnu kɔni jogila ka bɛn ani basigi ni kolosuma ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ maaw ye maa minnu kɔni fatura Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma k'u dayɔrɔw sumaya maa minnu bɛ n'olu jogila Ala ka nɔgɔya k'u ye ka u sigi u yɛrɛ ma teliya la o tɛmɛnen kɔfɛ u ka denbayaw Ala ka limaniya d'u ma ka basigi sabati an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛ ni gɛlɛya min kɔni kuntalen don an ka jamana kan ni o ye politiki yɛrɛ bunanku ye CEDEAO maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɔni bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni waati na ni kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na a kɔni yirala k'a fɔ kunu o ni M5 RFP maaw kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka taa se majorité présidentielle yɛrɛ ma n'an k'olu ma EPM ani Cour suprême maaw ka taa se CENI maaw ma ani minisiri min yɛrɛ tun bɛ mara yɛrɛ ɲɛnabɔli marabolo kunna ni an k'o ma ko administration territoriale et de la décentralisation Abdou Ouattara ale ye sɛgɛsɛgɛli min k'a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ ka sanga ni politiko kɛlɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a kɛra sababu ye jamana yɛrɛ ma se ka basigi farafinna kilebiyanfan ka jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO olu kɔni ye ciden dɔ bila ka na an ka jamana kɔnɔ olu ka se ka na kumaɲɔgɔnya kɔni bila malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi sababu ye o jɛkulu ninnu ka nali la a yirala k'a fɔ ko min ye M5 RFP u ni olu ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se jamana yɛrɛ ɲama masurunyana tɔnba min bɛ n'a bɛ wele ko majorité présidentielle u n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn in yɛrɛ kɔnɔna na jamana ɲɛma ka tɔnba min bɛ n'o o ɲɛma yɛrɛ dɔ ye Dr Bokari Tireta ye ale kɔni ye kuma ta a ko olu kɔni bɛ jamana ɲɛma kɔni gɛrɛfɛ sanga ani waati min bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi sababu ye walasa sigikafɔ ka se ka sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ni jamana yɛrɛ sariya sunba fo ka taa se jamana yɛrɛ cakɛbɔdabaw bɛɛ lajɛlen ka sariya ka se ka labato waleya ninnu ka se ka kɛ sababu ye bɛn ni basigi ni ɲɔgɔn faamuya u ka se ka kɛ gɛlɛya in yɛrɛ ban sababu ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira k'a fɔ ko Bokari Tireta ka kɔrɔfɔ la a ko olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la min ye URD mɔgɔ ye fo ka taa se FSD ale ni Imam Mamudu Diko fo ka se mouvement du 5 juin maaw yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen sera ka kumaɲɔgɔnyaw sabati kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna la laɲini ye min ye u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o waleyaw de bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi sabatili ye an ka jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bakari Tireta ka kɔrɔfɔ la a ko o de ye olu yɛrɛ ka laɲini fanba yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa ka parti tɔnba n'o ye RPM ye a ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la a ko n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ an ka Mali de bila an bɛɛ lajɛlen ni san cɛ barisa Mali ka basigi ni ɲɛta o bɛɛ lajɛlen bɛ an de kɔni bolo n'an ye ɲɔgɔn kɔni faamuya o de bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ se ka lasabati
sabati min ye farafaraliw ye ale ni furuku an ka o bɔ ani ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi sabatili ye a yirala k'a fɔ ka sangani ni gɛlɛyaba in ye CEDEAO maaw kɔni ye maa caman kɔni lamɛn barisa kunungo o ni M5 maaw kɔni tun bɛ sigikafɔ yɛrɛ la o sigikafɔ in yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la jɛkuluba min sigilen bɛ ka se ka kalafiliw yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ san 2020 yɛrɛ kalafiliw koɲa o n'u maaw fana sera ka ɲɔgɔn yɛrɛ lamɛn a bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn lamɛn yɛrɛ kɔnɔna na hakilina ni laɲiniw bɛɛ kɛra min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka ɲɔgɔn kɔni faamuya min ye gɛlɛyaba in ye n'o ye politiko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na an ka se ka kisi a ma nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ban CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn yɛrɛ faamuya ka don da kelen fɛ o waleya ninnu ka se ka kɛ sababu ye Mali ka se ka kɛ Mali kura ye i n'a fɔ malidenw bɛ ka laɲini cogoya minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO maaw kɔni ye u kunda jamana marabolo ɲɛma Dr Bubu Sise ale jabala la o ni Dr Bubu Sise fo ka taa se Mali yɛrɛ minisiriso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na minisiriw kɔni ma sigi fɔlɔ nka maa minnu bɛ minisiriw yɛrɛ nɔ la olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ Dr Bubu Sise fana y'a laɲini k'a fɔ jamana ɲɛma ale ni ale Dr Bubu Sise fo ka taa se Mali yɛrɛ marabaa bɛɛ lajɛlen laɲini bɛ olu bɛɛ lajɛlen na o de ye u ka se ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogoya minnu na CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa min nana an ka jamana kɔnɔ fɔɲɔgɔnya sabatili la malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni ka kɔrɔfɔ la a ko a b'a ɲini jamana marabolo ɲɛmaa fɛ u ka jija cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye sigikafɔ ye u ka se k'a bila sen kan min bɛ se ka kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Goodluck Jonathan ka kɔrɔfɔ la a ko Dr Bubu Sise ma ko olu kɔni b'u ka bila la san ani waati n'u mako ser'olu ma waati walasa fɔɲɔgɔnya ka se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o de bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi ni kolosuma sabatili ye Mali kɔnɔ olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan o waleya ninnu ka se ka sinsin ka kɛ ni wasaden kalafili min kɔni tɛmɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'aw hakili b'a la wasaden dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni ka kalafili jaabi kɔni darakira u la olu kɔni ye CEDEAO maaw kɔni tulola sumi ni bataki kɛrɛnkɛrɛnnen bataki min u kɔni ye ɲɛfɔli kala ka yira k'a fɔ olu kɔni ka kalafiliw kɔni jaabi darakir'u la ten fufalaki se kɔni tɛ olu ye nka u kɔni ye u wakiliw kɛ Ala ye Amadu Ɲamele ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu ka a ko kan an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni wasaden kalafili min kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 ka taa se avril kalo tile 19 ma ni a kɔni kɛra wasaden kalafili anw ka jamana kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ wasaden kalafili kɔni kɔfɛ mankanba o nana wuli anw yɛrɛ ka jamana faaba la ka taa se jamana yɛrɛ duguba wɛrɛw ma ka yira k'a fɔ jamana sariya yɛlɛn bondaso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma cour constitutionnelle n'a yɛrɛ ɲɛmɔgɔ tun ye Manasa Daɲogo ye ka fɔ jaabi laban minnu kɔni bɔra ka bin ale fɛ jaabi ninnu kɔni tɛ jaabi yɛrɛ latika ye jamana kɔnɔdenw ye suganti min kɛ o tɛ cogo si la o kisaw kɔni nana kɛ fereke ye o kama jɛkulu dɔ kɔni sigilen don anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu min kɔni y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ sigikun ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ cour constitutionnelle kɔni ye u ka jaabi ɲumanw kumaniya u ma ka taa se Mali yɛrɛ administration territoriale olu fana kɛra sababu ye ka dɔw yɛrɛ ka jaabi fana kumaniya u ma olu kɔni ye bataki ɲɛsi CEDEAO ma ni o ye farafinna tilebitɔn jɛkuluba ye min yɛrɛ sigilen don sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na farafinna tilebi bolo jamanaw kan olu minnu ni u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri yɛrɛ bɛn bɛ tile 2 in na anw ka jamana ma min b'a to basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na ni jɛkulu in ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ ni ye kalafili yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye wasaden kalafili min kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 ni a tako fɔlɔ kɛra o la tako filanan kɛra avril kalo tile 19 i b'a ye k'a fɔ majɛ caman bɛ yen walima namara yɛrɛ caman o kɛra kalafili yɛrɛ la anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kisa min filɛ nin u kɔni bɛ a da CEDEAO tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Mali yɛrɛ wasabilo ye ni a bɛ fɔ a ma ko Assemblée nationale ale kɔni kan ka filenkolon ci ni ka dagakolon ci ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ni jɛkulu in ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ namara walima gɛlɛya donna kalafili mun na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni a dugu yɛrɛ ta k'a lajɛ walima a yɔrɔw ta k'a lajɛ Bafula bɛ Buguni ka taa se Bamakɔ yɛrɛ sigida Gale sigida 5nan sigida 6nan ninnu bɛɛ lajɛlen kofɔlen don ni sɛbɛnfura kofɔlen kɔnɔna na Kati ka taa se Narama Sikaso Segu Masina Mopti Jene Tɛnɛnku Koro ka taa se Yuwaru ma Douanza Tombouctou Gourma-Rarus Dire ka taa a kuncɛ ni yɛlɛmani ye jɛkulu in ka ɲɛfɔcogo la ninnu si kalafili kɔni a ma kɛ jɛlenya ani ladiriya yɛrɛ kɔnɔna na kulu kofɔlen ka ɲɛfɔcogo la olu tun ye damakasi kɛ ka ɲɛsi Mali minisiriso min sigilen don kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna anw ka jamana kɔnɔ ka taa se cour constitutionnelle yɛrɛ ma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna ni ka sɛbɛnfuraw bila ji la u ka kisɛw kɔni ma ta bala cogo si la o kama olu sigin tɛ ka u bolo fila daw sen kan wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen min b'a to Mali yɛrɛ wasabilo ni o ye Assemblée nationale ye ale yɛrɛ bɛ se ka filenkolon ci cogo min na ni ka dagakolon ci o de ye olu ka laɲiniba ye an bɛ don min na ko bi min b'a to kalafili yɛrɛ segin bɛ se ka k'a kan ni ka kɛ kalafili jɛlen jamana
jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu kofɔlen min filɛ nin olu kɔni ka wuli ka jɔ walima u ka kɛlɛ kɔni a bɛ ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen fila de ma bari u y'a yira k'a fɔ min ye minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna o binna maa dɔw fɛnɛ kan o cogoya kelen na cour constitutionnelle fɛnɛ o binna maa dɔw kan olu de faralen filɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen hali ni y'a sɔrɔ jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ sigilen don anw ka jamana kɔnɔ ni o fɛnɛ sigilen don député minnu ka fɔ u kumaniyara u ka jaabi yɛrɛ ɲuman sɔrɔli ma olu kɔni ka jɛkulu ani ni jɛkulu olu tɛ jɛkulu kelen bari o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye Bananzole Burama Tijani Traoré donna natalaw la kibaruya minnu mana sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na an na fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah ka kɛ ni basigi baliya ye an yɛrɛ ka jamana camancɛ marabolo la nin kɔni ye dugu ye bin kɔni taara kɛ minnu kan jatigɛwale kɛbaw yɛrɛ fɛ Mobiburu Ntemenu ni olu bɛ Bankasi yɛrɛ mara la Bayangara kaw fɛ bin kɔni taara kɛ ni dugu kofɔlen ninnu kan tarata tɛmɛnen jatigɛwale kɛbaw fɛ dugumaw yɛrɛ ka fɔ la ko maa 8 olu kɔni bɔnɛna u ni na ka taa se bolofɛn caman kɔni ma o kɔni tiɲɛna nin ko yɛrɛ senfɛ nin ko yɛrɛ bɛɛ kɛra kuro yɛrɛ mara kɔnɔna na ni maa 4 yɛrɛ fana bɔnɛna u ni na Madugu ja minnu kɔni bɛna yira aw la nin tɛ dugu ninnu kɔni ja ye nka ja ninnu kɔni ye misaliya ye walasa faamuya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na Ali Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ Mali kungango kibariyaw la maa ni ye Mali camajɛ bolo yanfan kɔnta y'a ye k'a fɔ ko fɛn ye lakanabaliya ko o kɔni de ɲɔ ɲɛ bɛ nin yɔrɔ masina ninnu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnya fɛn ye dogɔnɔdugu fo ka taa se filadugu kɔni ma a jirala k'a fɔ ko olu kɔni kɛ bɛ Bamajikulu olu kɔni ka kameleya kɛ yɔrɔ kɔni ye maaw fa ka kameleya kɔni kɛ ni olu faali kɔni ye ko de ko kun kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ ko kabini fɛn ye maa jamanaden gansan minnu ni maa 36 bɔ ɲɔgɔnko minnu kɔni fa la fɛn ye Bamajikulu ninnu kɔni fɛ fɛn ye Mali camajɛ bolo yanfan kɔnɔna a jirala fana k'a fɔ ko tarata tɛmɛlen sa fɛn ye Bamajikulu ninnu ko u ye wulikajɔ juguma dɔ wɛrɛ kɔni kɛ fɛn ye jamana camajɛ bolo yanfan fɛ dɔgɔnɔdugu ninnu kɔnɔna ko fɛn ye ni maa masina ninnu ko o kɔni bɔla fɛn ye tu dɔ kɔnɔ tu min ni u b'a wele ko forêt de bɔnbu ni o ye tu ye u bɛ bɔnbu kɔni a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na bɛ dugu dɔ kan dugu min ni u b'a wele ko Moniboro fo ka taa se Ntemenu kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Saga commune kɔni kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o kɔni nana bɛ maaw kan o yɔrɔw la wa a jirala fana k'a fɔ ko o nana sɔrɔ fɛn ye denmisɛnninw samiyɛ waati de don denmisɛnninw kɔni kun bɛ fɛn ye bagagɛn kɔni de la ni dugu fila ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ ko barisa ko dugu fila ninnu ko o kɔni sɛbɛkɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko o denmisɛnnin minnu kɔni bɛ yen fɛn ye Bamajikulu ninnu ko o kɔni ma miiri ala la u ye maramafɛn ka se ka bali kisɛ ni u ye kisɛden ka se ka o kɔni ci fɛn ye denmisɛnnin masina ninnu kɔni na cogoya min na ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fa a sɔnla ka wulikajɔ fana kɛ ka sin maa minnu bɛ yen ni u bɛ sɛnɛ fana na fɛn ye forow kɔni na ka ɲɛsin olu fana ma ka kisɛ kɔni ci olu fana kɔni na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye minnu kun bɛ sɛnɛ na sa olu kɔni sɔrɔla ka sɛnɛ kɔni bila ka se ka o yɛrɛ kɔni ni kisi ka boli ka don tu kɔnɔ yaasa u na se ka o yɛrɛ kisi cogoya min na bɛɛ bolila ka bɔ dugu kɔnɔ ani forow kɔnɔ ka se ka olu to Bamajikulu yɛrɛ kɔni bolo cogoya min na ko o de hokumu kɔnɔ fɛn ye ni maa masina ninnu o sɔrɔla fɛn ye k'o sagonafɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ka bɔ fɛn ye ni dugu masina kɔni kɔnɔ fɛn ye dugu in yɛrɛ maire n'u ye commune de Saga ni a tɔgɔ ye Ali Dolo ale ka fɔ cogo kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn ye u ka maramafɛn cilen kɔfɛ fɛn ye jamanadenw kɔni na fɛn ye jamanaden gansanw denmisɛnninw sagagɛnnaw kɔni na ko u nana ye k'a fɔ maa 8 bɔ ɲɔgɔn ko olu de kɔni bɔnɛna u ni na ko maa 4 ko o y'o fa fɛn ye Moniboro kaw la ani maa 4 fana ka se ka olu kɔni fa Ntemenu kaw fana kɔni na o de hokumu kɔnɔ ko o sɔrɔla ka fɛn ye u doni u ka minɛ caman na ka taa fɔ ka taa se baganw kɔni ma wa a jirala fana k'a fɔ maaw ka sɛnɛkɛ misiw u bi daba kɔni na ko u ye dɔw fana kɔni foni ka taa ni u ye ko o de hokumu kɔnɔ ko fɛn ye ni minnu ka misiw kɔni foni na ka taa ni u ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ye olu kɔni ka sɛnɛko kɔni banle ɲina olu kɔni na sigi fɛn ye kɔngɔ kɔni badabada kɔni ye ka sababuya kɛ ko o kɔni tɛna sɛnɛ kɔni sɔrɔ ka kɛ ɲina kɔni kɔnɔna na u y'a jira fana k'a fɔ ko maa minnu ye nin jadi wale in ta ka ɲɛsin fɛn ye malidenw kɔni ma ko u dɔlen don ko fɛn ye Bamajikulu min bɛ yen ni olu sigilen bɛ fɛn ye Mɔnbu o tu kɔnɔna na ko olu ka baara de kɔni don wa ko fɔ k'a ɲɛfɔ malidenw fana ye k'a fɔ ko fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ko olu ni dugu ninnu kɔni cɛ ko o kɔni tɛ tɛmɛ mètre 30 bɔ ɲɔgɔnko kɔni na ko olu kɔni kɛmɛ k'o cogo o yɔrɔ masina kɔni na wa a jirala k'a fɔ fɛn ye ko fɔ maaw ka dɔ fana k'a fɔ ko o kɛlen ka dugu fila ninnu kɔni ka se ka maaw kɔni fa o yɔrɔ la ko ye wulikajɔ kɛ tuguni fɛn ye ko maa 4 wɛrɛ ko o kɔni taara o fana kɔni bɔnna u ni na fɛn ye dugu dɔ la ni u b'a wele ko Dankaburo fo ka taa se Janku Jama ani Soye a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ bɛ fɛn ye marakafo min fɛ sa n'u ye commune ye dɛ o de ye Mandugu kɔni ye fɛn ye Dɔngɔnɔdugu olu ka sifinnakaw olu kɔni ye
kajɔ kɛ ani ka kulekan bɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali faamaw ko o kɛn bɛ ka ɲina olu kɔ o kɛn bɛ ka olu kɔni to Bamacikuluw de bolo o ka se ka fɛn min ye tiɲɛni kɔni don olu kun ani ka olu kɔni fa don o don fɛn min ye Mali faamaw kɔni tɛ ka foyi kɔni kɛ o la Farafina ani diɲɛ fantɔw kunkanko kibaruyaw bi an bɛ se Guinée, Togo, an bɛ taa Nigeria ka taa kuncɛ Centrafrique. Farafina ani diɲɛ fantɔw kunkanko kibaruyaw an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛ. Farafina kilebi jamana min be no ni a bɛ f'a ma Laginɛ Konakiri an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ tɛnku jamana don u ka masakɛ ni o ye Alpha Condé ale kɔni ye wulikajɔ walima dantigɛli kɛ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma a bɛ fɔ min yɛrɛ ma nanzarakan na discours à la nation ka kɛ ni bana min carinen bɛ diɲɛ yɛrɛ bunako ka bi ni a bɛ f'a ma coronavirus. Alpha Condé a kɔni ye hakilinata dɔw bɔ k'olu bi min b'a to coronavirus yɛrɛ bana a ye gwɛlɛya min lase Laginɛ yɛrɛ jamana ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na o kama hakilina fɔlɔba min bɔra ka bi juma ni o bɛ bɛn juillet kalo yɛrɛ tile 17 ma jamana yɛrɛ dancɛ k'olu dayɛlɛ pankunun ta sira fɛ nka fɛn min ye duguma sira ye ka taa se bateau ni o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ ma olu kɔni siraw datugulen bɛ to fɔlɔ o togoya kelen na ni ye Laginɛ yɛrɛ faaba ta k'a lajɛ n'o ye o ye Konakiri ye an bɛ don min na komi bi maaw ka to so kɔnɔ ni a bɛ fɔ ma couvre-feu o kɔni bɛ sen na nka hali ni y'a sɔrɔ heure kelen bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔra la bari a kɔni bɛna daminɛ nɛgɛ kaɲɛ fu waati ka taa bila fo nɛgɛ kaɲɛ 4 waati la ni an ko ma minuit ka taa 4 heures du matin na hali ni y'a sɔrɔ 23 heures de tourno kana bila 4 heures du matin na k'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana daminɛ Laginɛ jamana kan kana bila an bɛ don min na komi bi maa min kɔni garisɛgɛ donna la o ye maa 600 maa 276 bɔɲɔgɔnko ye wa maa min yɛrɛ ni kasarala coronavirus fɛ Laginɛ yɛrɛ jamana kan u taa se maa 30 ani maa 8 bɔɲɔgɔnko ma n'i ye Laginɛ jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu jukɔrɔ fɛn yɛrɛ nafama caman o bɛ Laginɛ yɛrɛ dugukolo jukɔrɔ nka ka taa ye k'a fɔ Laginɛ kɔni ale bɛ jate diɲɛ yɛrɛ fantan jamanaw fɛ o kɔni ye kabako ye ani dabalibanko ye bari n'i ye Laginɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi dɔgɔtɔrɔso ɲɛnamaw kɔni tɛ ka taa se minɛ lakikaw ma min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u ɲɛsin coronavirus yɛrɛ ma cogo min na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ don n'a nataw la Laginɛ coronavirus kunkanko kɔrɔfɔ la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Ka kɛ ni Centrafrique jamana kolosuma nasiraw ye mun ye jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'an b'a f'a ma ko Nations Unies ale kɔni kelen dɔ ka welewelekan bila ka taa welewelekan mun bɛ tali kɛ Centrafrique dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko Bagi fo ka taa se u kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma k'u ka do kɔni fana cɛsiri kan yaasa banbacimɔ olu kɔni kana se ka don nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na sabula k'olu sigalen don a la ko banbacimɔ kɔni bɛ yen nɔ ko nka k'u bɔtɔ la k'o bɛna kɛ san caman baara ye n'i ye Centrafrique yɛrɛ ta k'a lajɛ a tɔ tora kalo 6 bɔɲɔgɔnko ye u kan k'u ka jamana ɲɛmaa kalafili kɛ o hukumu de kɔnɔna na o ni cakɛbɔn maaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni sirannen don ko yɔrɔ ni kalafili ka se banbacimaw kana se ka don ka n'u ka jatigɛ walew kɔni ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ kalafili kana bɔ a duguma walima kalafili kɛcogo o kana se ka kɛ jamanadenw ka nisɔndiya kɔnɔna na ka kɛ ni o waleya in ye o ni jɛkulu olu ye cɛsiri dɔ bila sen kan mun ye embargo des armes ye maramafɛn foyi a kana don Centrafrique kɔnɔ wa maramafɛn foyi o kana se ka bɔ Centrafrique kɔnɔ k'o walew bila Centrafrique dankun bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɛ se ka kisi ka tanga cogoya min na ka bɔ banbacimaw tɔɔrɔ ma sabula février kalo tɛmɛnen na u y'u ka waleya jugu dɔ ta ka ni jamana kofɔlen sɛgɛrɛ ka fara o kan marisi kalo yɛrɛ tɛmɛnen na banbacimaw ye waleya jugu ta ka ni yɔrɔ kofɔlen kelen sɛgɛrɛ wa maa caman kɔni suyera o yɔrɔ min na a jirala k'a fɔ o waleya jugu in kɔni senfɛ maramafɛn dɔw kɔni yɛrɛ o kɛnɛ kan o maramafɛn ninnu bɔra Tchad jamana Sudan jamana fo ka taa se République démocratique du Congo jamana ma o hukumu de kɔnɔna na u ko hali bi olu bɛna fɛɛrɛ caman kɔni bila sen kan ka Centrafrique dɛmɛ u bɛ se ka kisi cogoya min na ka bɔ maramafɛn jugu ninnu tɔɔrɔ ma. Nigeria jamana kunnafoniw na ni wagati laban na u ka finitigilaka maa 380 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye fini bila ko sababuya kɛ ko yuruguyurugu cayalen don olu ka marabaw kɔni yɔrɔ la ka ɲɛsin olu ma o yuruguyurugu dɔ bɛ tali kɛ ko ni jamana marabaw ye wari mun bɔ k'u ka taa maramafɛnw san ka di finitigilakaw ma u bɛ se k'u ka jamana kɔni kisi ka tanga cogoya min na ko ni faamalaka ninnu mun bɛ tali kɛ u ka chef d'état major yɛrɛ la k'a b'o wari ninnu kɔni don ko wɛrɛ la k'a tɛna maramafɛn foyi d'olu ma k'olu kɔni tɛgɛlankolon tɛna se ka taa kɛlɛ kɛ sabula ko banbacima minnu ɲɛsilen don olu ma ko mugu pereta ɲɛnamaw de b'u bolo ka fara u yɛrɛ ka entraînement kan k'olu tɛna se ka t'u yɛrɛ kɛ yɛrɛfasu ye ka fara u kan k'olu sara k'o kɔni dɔgɔyalen don k'olu tɛ se k'a faamuya k'olu de bɛ taa terrain kɔni kan ka taa kɛlɛ kɛ k'olu ka ɲɛmaa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ to clime yɛrɛ kɔrɔ k'olu bɛ se k'u ta kɛ wari yɛrɛ suɲɛni ye hali maramafɛn k'o san ka d'olu ma ka fara olu yɛrɛ ka sara yɛrɛ tigɛli kan ko dɔ kɔni kɛra o de kɛra sababu ye nin wagati laban in na maa caman kɔni bɛ olu bala ka fini kɔni bila u ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ olu bɛna ɲɔgɔn ye ba kɔni boloda yaasa
fu be se ka siri ni ko ina cogoya min na sabula ko ne ti tamasiyɛn ɲuman ye jamana ma ko jamana mun be no ni banbacɛmaw kɔni ni dalen do a kan ni finitigilakaw fana ye fini bila ko jɔn de bɛna jamanadenw lakana ko bɛna kɛ sababu ye banbacɛmaw olu bɛna se ka don jamana kɔnɔ nɔgɔya la a be kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ bololo sanfɛ i b'a ye k'a fɔ u ka finitigilaka kelen ale kɔni ye mugu printa ta ni k'a ci u ka chef d'état major la ko sababuya kɛ ko zon do ko wa ko jamana yɛrɛ jugu do ko barisa ko banbacɛmaw ye ataki saba kɛ olu la kalo kelen kɔnɔ ko o ataki saba sababuya be bɔra ni maa ko folen na ko wa k'ale yɛrɛ dantala n'a ti banbacɛmaw nɔfɛ ka fara o kan ko n'i y'a ye k'a tila ka kɛlɛkɛmina ɲɛnɛma kɔni sanga di olu ma ko b'a jira k'a fɔ a be fɛ banbacɛmaw ka se olu la de o laseli ninnu kɔfɛ Nigeria finitigilakaw ka ɲɛma olu fana bɔra k'a laseli kɔni kɛ o y'a jira k'a fɔ ko ni kuma mulu bala ka fɔ finitigilaka mulu bala ka fini kɔni bila k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ye galon ye hali n'a sɔrɔ seereya jɔlen kɔni ti u yɛrɛ bolo fɔlɔ. Togokaw fe an b'a ladɔnniya k'a fɔ février kalo tile 22 tɛmɛlen jamana ɲɛma sɔnsi kalafili kɔni kɛra maa min kɔni ye duguma sara cɛ n'o ye Gabriel Kojo ye ale kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ san ani waati k'a yira k'a fɔ ko ale ma sɔn kalafili jaabiw ma cogoya si la barisa kalafili jaabiw b'a yira k'a fɔ ko Ford Gnassingbé de kɛra jamana ɲɛma ye walaw kɔni kɛra sababu ye Gabriel Kojo kɔni ye wulikajɔ caman kɛ a yirala k'a fɔ ko Gabriel Kojo kɔni tun minɛna lakana tigilamɔgɔw fɛ k'a datugu tile damadamani o kɔfɛ o ye a bila jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw tun y'a yira k'a fɔ ko a kan ka kiiri juillet kalo tile 10 tɛmɛlen nka a welela kiiri tigɛlamaw kɔni fɛ ni maa kofɔlen n'o ye Gabriel Kojo ye a ma se ka ye cogoya si la o kɔni kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa y'a laɲini k'a fɔ ko ɲangini ka bɔ ka bin ɲangini b'a yira k'a fɔ ni a yira yɔrɔ yɔrɔ a ka se ka minɛ n'an b'a wele nanzarakan na ko mandat d'arrêt international walaw kɔni kɛra sababu ye Gabriel Kojo ka kiiri lafasalikɛlababa n'o o ye Célestin Agbogani ale ko a b'a ɲini farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tuluba min n'a bɛ wele ko CEDEAO kiiribulon min bɛ o kɔnɔna na u ka wuli k'u jɔ adamadenya hakɛ sabatili u ka se ka ɲini ka di Gabriel Kojo ma ale ni kiiriw bɛna kɛ kiiri ka se ka kɛ a kɛcogoya la ko barisa ale ye jateminɛ kɔni kɛ Ford Gnassingbé b'a fɛ ka a kɛ tajuru sara de ye walasa Gabriel Kojo a ka se ka nɔgɔ togo yɛrɛ politiki kulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na. Cakɛyɔrɔba min sigin bɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ni u b'a wele OMS ni a sigin bɛ yaasa fɛn min ye maaw ka kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma fo ka taa se lamɛrikaw ka cakɛyɔrɔ min fana bɛ yen ni o fana sigilen don denmisɛnninw dɛmɛli kɔni ma ni u b'a wele ko UNICEF olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye denmisɛnninw minnu bɛ yen ni bana kunbɛn bi kɛ o la sani bana k'u sɔrɔ ni u ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye ni u b'a wele ko vaccination ni o min bi kɛ denmisɛnninw kɔni na ni o kɔni kɛ bɛ yobo yaba ye ni waati masina ninnu kɔni na o kɔni y'a jira k'a fɔ san tɛmɛlenw la fɛn min ye denmisɛnnin minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni ma se ka denmisɛnnin hakɛ min bɛ yen ni olu kɔni ma se ka fɛn ye o fura kɔni sɔrɔ ko ɲina fana ta ko dɔnna fara o kan o na se ka fɛn ye o ɲɔgɔnna fila bɔ ɲina ta kɔni na o ka fɔ cogo la o y'a jira k'a fɔ ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen nana min de la o tɛ dɔwɛrɛ ye ko n'i y'a jateminɛ fɛn ye baara min filɛ nin ye ni o ye vaccination min bi kɛ denmisɛnninw na a jirala k'a fɔ ko o yɛrɛ baara yɛrɛ yobo yabalen don a bi san 10 kɔni ɲɔgɔn na a bi ɲini ko o bɔ bi wa o y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye fiɲɛ bana min fana nana n'o ye coronavirus ni o kɔni nana fɛn ye n'a kɔni kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen la ko o kɔni kɛla gɛlɛyaba kɔni ye fɛn ye ni vaccination min ni denmisɛnninw kan k'a sɔrɔ fɛn ye o kɔni ma se ka kɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko denmisɛnnin caman ɲina farafinna kɛrɛnkɛrɛnya farafinna ko olu kɔni na kɛ vaccination a tɛna se ka kɛ o kɔni na o ka fɔ cogo la o y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin hakɛ min bɛ ni a bana a fura bi kɛ o la ni o bi fura in yɛrɛ wele ko DTP3 fo ka taa se diphtérie tétanos ani coqueluche fo ka taa se rougeole ani a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ o fura min kɔni bi kɛ denmisɛnninw na ko i y'a jateminɛ fɛn min ye a bana furakɛ ko a kɔni jɔ la 100 sira la ni 85 bɔɲɔgɔnko kɔni ye ko o de b'a kɛ fɛn ye denmisɛnnin 10,14 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɛna kɛ san kɔni kɔnɔ ko o kɔni tɛna se ka bana in kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye farafinna kɔni kɔnɔna na o ka fɔ cogo la o y'a jira k'a fɔ hali sisan n'i y'a jateminɛ fɛn ye fura in tɛna kɛ yɔrɔ minnu fana kɔni na n'i ye jamanaw ta 82 bɔɲɔgɔnko ko 100 sira la i b'a ye k'a fɔ 4 sigi la i b'a ye k'a fɔ jamana 3 bɛ yen ko olu denmisɛnninw caman kɔni bɛna kɛ fɛn ye bana in fura ko a kɔni tɛna se ka kɛ olu kɔni na o y'a jira fana k'a fɔ ko o gɛlɛyaw nana ni min de o de ye minɛ minnu bɛ yen yaasa o na se k'o ta ka taa denmisɛnninw furakɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o gɛlɛyaw fo ka taa se fiɲɛ bana min fana nana don o kɔrɔ ko barisa maaw kɔni siralen don yaasa fɛn min ye ka se ka o kɔni ni kisi fiɲɛ bana in ma cogoya min na ko o de y'a to maaw tɛ fɛn ye furakɛlaw fana minnu kan ka a baara ninnu kɛ ko o kɔni tɛ ka o ma don a la kosɛbɛ o kɔfɛ o y'a jira fana k'a fɔ bana gɛlɛya wɛrɛ min fana bɛ yen ni o ye coronavirus yɛrɛ ka nasira kɔni ye ko denmisɛnninw minnu bɛ yen ni olu kan ka bange ani denmisɛnninw minnu fana
fana be ni fɛn ye vaccination a kan ka kɛ o la ni o bangebaw kɔni kan k'u ca ka taa kɛnɛyasow la ko bangebaw fɔ ko olu fana kɔni banna ka taa ni denmisɛnnin ninnu kɔni siranya ye min ye o de ye fiɲɛbana min bɛ diɲɛ kɔnɔ o kana taa o fiɲɛbana kɔni doni ka na so cogoya min na ko o fana kɔni sirala ka se ka o ka denmisɛnninw kɔni to o ka so kɔni kɔnɔ ko o bɛɛ ye gɛlɛya ye fɛn ninnu kɔni na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko gɛlɛya min fana y'a to fɛn ye vaccination a tɛ ka se ka kɛ ko o ti dɔwɛrɛ ye ko fɛn ye o bɛ wulikajɔ min kɛ yaasa ka don kungo kɔnɔnaw na fanw bɛɛ lajɛlen fɛ ka denmisɛnninw kɔni furakɛ ani dugubaw kɔnɔna na ko o baara ni o b'a wele campagne ko o bɛɛ de ɲɔn girila ka sabuya kɛ fɛn ye fiɲɛbana in ka gɛlɛyaw kɔni ye. nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni bulonba kɛnɛ kan min kɔni farala ɲɔgɔn kan ɲɛmagaso fɛ an ka se ka alaseli kɛ aw ye ka fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛɲi na halisa an kɔni bɛ dugawu de kɛ an ka jamana in ye bɔfan ala k'o di jamana in ma hɛrɛ bonda la yarabi sigikafɔ minnu kɔni bɛ ka kɛ nin wagati in na ala ka o ni sawa bɛn maa minnu kɔni nin tora nin wulikajɔ in na yarabi ala ka arijinɛ nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen minnu fana joginna ala ka lafiya bɔda d'u ma aw kan bɛ wagati wɛrɛ ni ala sɔnna.